bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye mars kalo tile 28 san 2026 bi tilegan in na ani minakakaw ka turupu olu ye baara min kɛ tumutukaw fɛ biennale hukumu kɔnɔna na an ka saraba bɛna kɛ o ye tajiko gɛlɛya min ye kuranko gɛlɛya jiko gɛlɛya ka taa se balo sanbaliya ma an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe olu kunbɛn nin waati na Buguni kan biennale a minɛnw kan ka taa di olu ma sabula san wɛrɛ biennale kan ka kɛ Bugunikaw fɛ yen Segu fɛrɛkɛnɛba kɔnɔna na nin waati na festival Sud Niger ɲɛnabɔbaw olu yɛrɛ bɛ lajɛ min bɛ tali kɛ u ka san nun donni na ka kɛ ni ɲinan san seko ni dɔnko ye baara mun bolodalen don olu bolo surɔ ɲɔgɔlɔn bɔra min kɛra ɲɔgɔlɔn belebeleba ye min ye Famara Berete ale bɛ Segukaw fɛ yen ale na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la Keba Jalo ale bɛ Bugunikaw fɛ yen nin waati na ka se ka ɲɛnɛfɔli kɛ o fana na n'Ala sɔnna a ma sɔɔni an yɛrɛ bɛna an kunda Sibi kan Sibi musow ka jɛrɛ belebele n'o ye bayɛlɛmali kota na sira fɛ ani muso ŋanaw olu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye bi ani sini min mana bɔ o fana na aw n'o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falaye Keyita ale ni ne anw na taa o janjo la jani maaw kɔni bi bɛɛ sɛmɛ karakala han ni maa min na i na fɔ an kɔ yan tilegan in na Falaye an t'a bila dagirinda la koyi taji sɔngɔ gɛlɛya an b'a daminɛ n'o ye bɛɛ kun sigilen don ka min kɔnɔ n'a jɔrɔna tun bɛ maaw la Falaye a kɛra surɔ Mali télévision so b'a la ja bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don taji sɔngɔko kunna an ka jamana kɔnɔ ko ka kɛɲɛ n'u ka kunnafoni sɔrɔlenw ye kalo mars kalo tile 20 ani san 2026 mars kalo min ye sɔngɔw ye olu bɛ cogo min na bi
ka kɛ ni sɔngɔw sigicogo kura ye an ka jamana kɔnɔ min bɛ daminɛ kabini surɔ nɛgɛ kaɲɛ fu waati ko o de filɛ nin ye feerefɛn minnu don kilogaramu 2 ani 70 a bɛ taa se 600 ale ni 40 ani dɔrɔmɛ 9 ma min ye kilo 6 ye o kɔni bɛ bɛn sa 1000 ani 400 ani 40 ni dɔrɔmɛ 5 ma olu feere cogo y'o ye ko ni sɔngɔ ninnu sa ko k'a lase bɛɛ lajɛlen ma Mali télévision soba fɛ ale ni min ye Radio Mali ale ni Lesor k'olu ka cari ka taa fan bɛɛ fɛ ka kɛ ni an ye sɛbɛn min sɔrɔ ye falaye gasoil ale sɔngɔ gɛlɛyara zen ka tɛmɛ essence kan nka gasoil yɛrɛ de tɛ ka ye ɲɛna ni sɔngɔ sigi min filɛ nin ye o tɛ kojugu ye nka minɛn fɛn ninnu ka ye u ye yɔrɔw la essence kɔni bɛ ka ye nka min ye gasoil ye yanni sɔngɔ ka se nin ma fala ale bɛ ka feere min na o ka ca ni nin yɛrɛ ye fɛ bi t'a sɔrɔ fiyewu taji feerelaw bolo wa hali ni y'a sɔrɔ u bolo u bɛ k'a di maa minnu ma olu sugandilen don n'a ma ɲɛ ko sɔngɔ kura sigira u k'u jija a ka ye a ka feere a feere cogo la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na lafiya kɔnɔna na nka fala ye nin ko in kɔlɔlɔ fɔlɔ ye mun ye dɔ bɛna fara feerefɛn caman kan dɛ sɔngɔ k'a daminɛ mobili ta la ka taa se baloko ma ka taa se maaw ka munumunu salo ma fɛn caman bɛ yen olu de kɔni sɔngɔ bɛna yɛlɛ nin waati in na k'a sababuya kɛ ni essence yɛlɛla fɛn caman bɛ yen olu bɛ yɛlɛ dugu caman bɛ yen olu yɛrɛ jɔrɔlen don bi ka kɛ ni nin ko in ye fala y'an kun y'a fɔ maaw ye n ko bi min ye kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya a bɛ Bamakɔ an ye musow caman ka kumakan sɔrɔ u yɛrɛ ye mun fɔ an ka dɔw lamɛn. Nse ni y'a san sabari an yɛrɛ bɛ ɲamana a don dɔ la an delila ka na an ye kalo 1 de kɛ an tɛ ji y'an ɲɛ la sisan yɛrɛ ta san ta ka jugu n'a bɛɛ ye kalo 1 ji tɛ na i bɛ ji de san ji sanni yɛrɛ tuma dɔ la a nɔgɔlen don u bɛna kɔji d'i ma a ji yɛrɛ bɛ mɔgɔ banna robinet bɛ yen robinet bɛ yen fo bɛna facture d'a ma u bɛna fɔ k'u bɛna ka robinet bɛɛ tigɛ mais ji tɛ na an y'u ɲininka u ko ko courant ko an ma n'u ɲininka kuma o kuma u b'a fɔ ko courant ko sincèrement mɔgɔ kɔni tɛ se ka balo ni ji tɛ dɛ sisan yɛrɛ de mɔgɔ dɔw de b'u château sen ni château kun t'olu fɛ an yɛrɛ taara an bɛ ji sɔrɔ togo o togo hali o kuma dɔ la o château o bɛɛ bɛ jɔ ji tɛ sɔrɔ ji tɛ k'a kɔnɔ an delila ka tile 5 bɛɛ an tɛ ji sɔrɔ fo ka na se kalo 1 ma château ji fosi tɛ yɛlɛ a kuma yɛrɛ tɛ se ka kɛ an bɛ si an ɲɛna an bɛ tile an ɲɛna ji tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ de ji tɛ ɲamana fan si nin ne san 1 de ye ɲamana yan non c'est pas la peine a kuma yɛrɛ tɛ kɛ musow sɛgɛnnen bɛ muso kɔnɔmaw donnen de bɛ ji la 2 heures 3 heures musow de ye aran na ji t'a la maɲumako la ji t'an bolo courant t'an bolo an bɛ maɲumako la chômage mɔgɔ bɛ tila ka na tugun bɛna an ka robinet tigɛ masa o ma ɲamana tɛ Mali dɔ yan o tuma munna u b'a fɔ k'u b'aw ka robinet tigɛ ne ma dɔn ne y'u ɲininka o dɔn n ko bɛna tigɛ n ko robinet yɛrɛ kalo 1 filɛ n ka tigɛ ka na n ko ji tɛ na château la a tɛ na fan si fɛ k'olu yɛrɛ t'a dɔn ko min don k'olu ka chef ko ka n'a tigɛ u y'o de kɛ ka ne jaabi olu yɛrɛ t'a dɔn an bɛ ka tigɛ kun min na ji yɛrɛ bɛ tigɛ n'a sɔrɔ an bɛ ka consommation kɛ consommation 0 a ɲamana bɛɛ b'a témoin cɛw dusu kasilen don musow dusu kasilen don wotorontigiw de bɛ bɛɛ ka so da la wa ji ɲumanw tɛ c'est des eaux malpropres an t'a dɔn m'a ɲɛf'i ye cogo min quoi tɔɔrɔ in na mɔgɔw bɛ taa ji ta u ka so minnu ka mɔgɔw bɛ Banagabugu ni Falajɛ ni fɛnw na mɔgɔw bɛ ka taa ji ta yen de ani minnu bɛ ka wotorotigi ta bariko ɲɛ kelen o ye 250 ye ji ɲuman yɛrɛ fana ta ye vraiment u k'u ɲɛsin jamana ma u k'u ɲɛsin ɲamana tabakɔrɔ ma ATT bugu de surcroît ji tɛ mɔgɔw bolo yan nɔ bɛɛ de tɔɲɔlen don hali ne sigiɲɔgɔnkɛw ni su kɔrɔ u bɛ na ne ka da kɔn an bɛ ji min minɛ kɛ u bɛ ji dɔ ta o de la mɔgɔ si tɛ ko la an tɛ ji min k'a fa n'a fɔra an tɛ ka courant sɔrɔ n'a fɔra ji fana t'an bolo mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka sigi ka sɔrɔ ji tɛ a tabakɔrɔ ji tɛ tabakɔrɔ fan si an ye cri d'alarme kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka SOS lase ka fɛn bɛɛ kɛ bon franchement Djibo kɔni a taara ka fɔli yɛrɛ de dan sisan parce que mɔgɔw yɛrɛ bɛ taa baarayɔrɔ la i bɛ miiri i ka denbaya la comment elles vont faire pour survivre parce que y a pas d'eau tant que ji tɛ survie tɛ an dun ka ɲɛgɛn nin bɛɛ ye tubabu ɲɛgɛnw de on sait pas comment faire et puis l'eau mun bɛ feere ça coûte très cher et puis c'est malsain aussi ji ɲɛnama tɛ parce que on est obligé k'a san on n'a pas le choix parce que ça fait maintenant 45 jours robinet tɛ mankan yɛrɛ bɔ ji tɛ tɔnti. Assalamu alaikum Traoré an baraka ne tɔgɔ ye Baraka Jara ne bɔ Ɲɔnɔ kilomètre 17 Assalamu alaikum Somazɛ Kalaba ase musow de don Kalabankura ase
vraiment an ka jiko situation n'aw ma lajɛ de a gɛlɛyara an bolo dɛ depuis sunkalo an bɛ kɔtɔkɔ la ji la an tɛ ka ji sɔrɔ ka na seli bila a la ji tɛ ka sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔlaw kasa bɔlen don tobili ji tɛ ka sɔrɔ mini ji tɛ ka sɔrɔ fosi han an sɛgɛnna dɛ walahi an sɛgɛnna vraiment donc an b'an ka degun ta an b'a ɲɛsin o la a k'a lajɛ awɔ state dɔ ye ka fɛn forage sen bara woro min bɛ anw minnu bolo a tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ hali goutte kelen wa an bɛ taa ara minɛ forage in fana la ji tɛ ka sɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ denbatigiw de y'an ye denmisɛnninw bɛ taa école la dumuni ko a ma nɔgɔn yɛrɛ de donc a y'an ka situation lajɛ vraiment a bɛ diya an ye voilà o de don an jigi k'aw ye aw ka an dɛmɛ vraiment sinon an sɛgɛnnen don dɛ an sɛgɛnnen don yɛrɛ parce que depuis 22 heures i b'i sigi woromɛ kɔrɔ la i tɛ suyo ɲɛ kelen sɔrɔ bi kɔni y'a 3 jours fosi ma na hali goutte kelen a ma na woromɛ kunkolo fɛ voilà o de don d'accord aw k'an bɛn merci. Salam alaikum, an shu tonton Kassim, son ko kumbeshti. Ni de kuiwele ke son madaina, et maman de Bokam. Voilà, au fait un problème ni depuis sungalo damnena, an te ka courant soro. Sungalo damnena fo ka ban. An sun tigɛ ni courant, chien ça va dorondi. Allo chien ça va. Abena 18h, 22h, 21h abi tigɛ. An ta yebli. Fo dugusajɛ 2h du matin n'u nana a bɛ heure 2 3 4 kɛ a bɛ tigɛ tuguni ni wagati ninnu na yɛrɛ an bɛ 24 heures de kɛ dibi la ni courant nana a bɛ heure 2 3 kɛ tuguni a bɛ tigɛ donc an tɛ ka foyi de faamuya n'o tɛ courant bɛ Sebeni kɔrɔ jusqu'à Uganda courant bɛ yen mais ka daminɛ an ka yɔrɔ la courant tɛ ka sɔrɔ an t'a dɔn problème min bɛ yen walayi anw yɛrɛ de sɛgɛnna nin wagati ninnu na fo k'a faga alors que an y'a jateminɛ tɔw ka yɔrɔ la ça va courant bɛ Lafiyabugu ça vient en temps normal n'a nana 6h 15h a bɛ tigɛ 23h a bɛ na Lafiyabugukaw Sebenikɔrɔkaw u ye 48 heures de kɛ seli la courant b'u bolo. On doit courir dans seli de 5 heures, katige 7 heures. Amaï, fou dugusajé 2 heures du matin, un courant sort. Seli cleflon ni cleflana be, un beke dibila. Ni rega sugu chaman chena filu kono parce que ni do kalfa voisin on n'a pas no be mun masiga ta voisin fait mun tora filu kono be kumuna. Vraiment, ma robe social, on va faire une information passée. Alors, on est à Baraoula. Merci beaucoup. kunungo premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ministre bɛ baara ni baara dege ko kunna ani ka denmisɛnninw dɛmɛ bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min n'o ye Umu Sal Sek ye ale ye kunnafoni di ka ɲɛsin san 2025 baara mun sera ka sigi sen kan an ka jamana kɔrɔ baara 65 k'o de sera ka sigi sen kan jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ka dɛmɛ fɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw min ye général Asimi ale ka kuntɛnɔ ka ɲɛsin premier ministre Abdoulaye Mayiga o ye laɲini minnu kɛ gouvernement maaw fɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa ko min ye kɛnyɛrɛye ni gouvernement tigilamaw ye u ka se ka dɔ fara o ka san kɔnɔna na yaasa baara wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ka di maaw ma cogo min o kunnafoni di kɛra premier ministre ale yɛrɛ dagayɔrɔ la ministre min bɛ baara ni baara dege kunna Keba Jalo tun bɛ a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. U sera ka min sɔrɔ san min tɛmɛna min ye san 2025 2025 baara minnu sera ka sɔrɔ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye 69 ani 298 o kɔnɔna la aw yɛrɛ y'a dɔn an ka jamana 2025 kɔnɔna la kabiri waati jan mais hali 2025 kɔnɔna la a ye gɛlɛya caman sɔrɔ donc o gɛlɛya ninnu fana y'a kɛ baaraw dɔw fana tiɲɛna
caman ka baara tiɲɛna donc o baara minnu tiɲɛna o san kelen in kɔnɔna la 2025 olu bɛnna 3,795 ma donc n'olu bɔra baara minnu sera ka sɔrɔ o kɔnɔna la donc an bɛ se k'a fɔ 2025 kɔnɔna la baara 65,503 olu de sera ka sɔrɔ gouvernement fɛ ani secteur privé kɛnyɛrɛye baarakɛlaw donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ se k'a fɔ o baara ninnu secteur public o ye gouvernement ye olu dɔrɔn sera ka baara hakɛ min di mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnninw ma o ye baara 40,566 donc o bɛ se ka an bɛ se ka a fɔ ko gouvernement y'o de di donc o bɛ bɛn an y'a fɔ cogo min 59% ma n'o bɔra yen nɔ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw o san kelen in kɔnɔna la donc 2025 olu ye baara hakɛ minnu di o bɛnna 2,772 ma donc an bɛ se k'a fɔ 2025 n'an y'a ta 105 kɔfɛ ka na bila 2025 la baara minnu sɔrɔla Mali kɔnɔ 2025 ta de cayara n'a bɛɛ ye gɛlɛyaw bɛɛ kɔfɛ o b'a yira gouvernement du Mali kɛrɛnkɛrɛnyana président de la transition général d'armée Assimi Goïta cɛsirilen don denmisɛnninw ka baarako la kosɛbɛ a n'a ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga. Donc 2024 kɔnɔna la pour que dɔrɔn aw hakili jigin min sera ka sɔrɔ 2024 kɔnɔna la pour que aw k'a dɔn ko vraiment 2025 dɔ kɛra ka tɛmɛ 2024 kan donc ani 104 minnu tɛmɛna donc 2024 baara hakɛ minnu sɔrɔla a bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn 60,692 ma donc o 2024 kelen in kɔnɔ secteur privé min ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu fana sera ka baara min di o ye 72,292 donc k'a fɔ aw ye 2024 kɔnɔna la kɛnyɛrɛye olu ye baara caman di ka tɛmɛ 2025 ma donc n bɔra k'a fɔ aw ye sisan tubabukan na aw yɛrɛ y'a dɔn gɛlɛya caman kun sɔrɔla min donna u sen kɔrɔ sinon normalement a kan ka tɛmɛ nin kan crise de carburant crise énergétique ani campagne médiatique tɔgɔtiɲɛ min dara Mali kan ni fɛn caman caman ye o kɛra gɛlɛyaw ye minnu vraiment y'u siran dɔw siranna peut-être ka investissement caman kɛ dɔw siranna ka mɔgɔw ta parce que u tun m'a dɔn a ko ninnu bɛ se ka kɛ cogo min nka sans que n ka don détail b'a la an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ olu bɛɛ kan donc o bɛɛ données b'an bolo an b'a dɔn tigitigi bi min y'a to secteur privé ma se ka baara caman di parce que normalement jamana minnu vraiment minnu ka économie ka ɲi i b'a sɔrɔ secteur privé olu de bɛ baara caman di ka tɛmɛ hali secteur public ka gouvernement kan donc an bɛ ka an ye fɛnw dɔw fana sigi sen kan n'Ala sɔnna an bɛ n'olu bila sen kan pour que ka se ka gouvernement ka se k'u dɛmɛ walasa u ka se ka bɔ o kɔlɔlɔ la ni Ala sɔnna. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a yira ko Mɛnaka marabolo kɔnɔna na kilomɛtiri 83 ɲɔgɔn ko
mina ka kɛrɛfɛla la sa ko min ye bamanjɔle kɛ b'a ma 50 u y'olu bɔ baara la ye maa ninnu kɔni k'u wulila sa k'u bɛna jan de da nka armée ale kɔnna u ma u n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen k'o halaki min ye bamanjɔle kɛ b'a ma 50 ɲɔgɔn o de tora waleya in senfɛ Minankuraw armée olu sɔrɔ nin kalo in tile 24 su ka duguja tile 25 la Bamakɔ kɔnɔna na sa minɛn ninnu kɔni nana sa bɛɛ lajɛlen minankuraw ye u kɔni tɛmɛna woyoyango fɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 1 tɛmɛnen minute 55 ye maa caman bɔra ka u lajɛ bolimafɛn ninnu bɛɛ lajɛlen u y'u kunda kati ka yani u ka tila ka sarada k'u bila ka taa u bila yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la an ka marabolo olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye maa caman kɔni bɔra ka bɛn nin ko in ye kiiri min tun bɛ senna n'o bɛ tali kɛ Wolomasiri tabaw ka maramafɛnko ka taa su ka pankuruko ma kalo 3 kɔfɛ maa 18 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bilara u bilayɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye maaw ye sa dɔw kɔni bɔra la pewu k'a yira sa ka fɔ k'olu nɔ ma minɛ maa minnu nɔ minɛna kosɛbɛ olu ta kɛra san 20 kaso ye fo ka taa se maa wɛrɛw ma olu ta kɛra san 7 ye dɔw bɛ a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni sen bɔra ko la pewu olu nɔ ma minɛ fosi la kiiri ale kɔni kuncɛlen de filɛ nin ye maa minnu bɛ sa n'olu kɔni nɔ minɛna nin ko in na u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ tile 2 kɔnɔna na yaasa ka se Cour suprême ma k'a fɔ k'u ma jɛn ni a ye sefa wari miliyari 3 u kan ka o sara min ye miliyari 11 min tununna ni ɲɛma ye a ko la dungo juga ni yuruguyurugu sira fɛ i n'a fɔ kunungo an y'a latigɛ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna fala ye bi min ye Bamakɔ kɔnɔna na jɛrɛjɛkulu olu farala ɲɔgɔn kan n'o ye fasodenw ka jɛkulu ye ko wuli ka jɔ ka kɛ sa yaasa min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na baloko ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ lakana o bɛ se ka sigi fana min ye jɛkulu ye sa n'o o ye civilian conflit ye n'o ye civique maaw ye olu ni senapu olu de bolo di ɲɔgɔn ma sa ka se ka barosigi kɛ barosigi min ye maa caman fara ɲɔgɔn kan baɲumankɛ tɔn jamanadenw ka tɔnjugu ale ni lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bɛ se ka sɔrɔ musow ni denw bɛ se ka lakisi cogo min na sigida baara olu kɛcogo ɲuman na min ye kibaruya sanumanw ka se ka olu di mara min bɛ sa n'o ye Jiniya Sɛni ye ni ale yɛrɛ ko in ɲɛmaa ye ale ye ɲɛfɔli kɛ ka taa fara maa min tun bɛ panel la n'o tun bɛ ka kuma lase kɛ maa ma maa nɔ togo la an ka jɛ ka olu bɛɛ lajɛlen lamɛn Keba Jalo ale ka kuma bara la. An ye bi sigi la an ye kunnafoni caman sɔrɔ n'o ye ka musow lakana ni mankan bɛ yen nɔ musow bɛ se ka lakana mankan kɔnɔ cogo jumɛn an ye kunnafoni caman sɔrɔ o la o kunnafoni dɔw ye k'a fɔ an b'a ye k'a fɔ ni mankan nana n'a kɔlɔlɔ bɛ se mɔgɔ ma kɔlɔlɔ bɛ se musow ni denmisɛnninw fɔlɔ de ma donc o kɔlɔlɔ bɛ se ka bali cogo di caman bɛ se ka bɔ o kɔlɔlɔ la cogo di kunbɛnni jumɛnw bɛ se ka kɛ pour que ka kɔlɔlɔ ninnu ka se ka caman b'u la donc u ye kunnafoni d'an ma ka fɔ système dɔw b'u bolo o système bɛ laɲiniw kɛ yani mankan ka juguya k'a lajɛ kɔlɔlɔ min bɛ se ka s'u ma u bɛ se ka dɔgɔya cogo jumɛn u ye kunnafoni d'an ma u ye kunnafoni d'an ma fana ka fɔ musow bɛ baara mun na pour que o bingani wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin musow ma ni mankan bɛ musow bɛ se ka bɔ o kɔlɔlɔw kɔnɔ cogo jumɛn donc an y'a ye k'a fɔ kuma kɔnɔna la u ye a fɔ ni musow yɛrɛ bɛ se ka baara jumɛnw de kɛ pour que k'olu bali o baara dɔ ye ka kunnafoni di pour que ka a bali musow bɛ se k'o baara kɛ musow bɛ se ka jumɛn fana kɛ an y'a ye k'a fɔ muso dɔw yɛrɛ bɛ k'a kɔnɔna la o muso ninnu olu bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la cogo jumɛn pour que a kana fɔ ko musow yɛrɛ bɛ sen bɛ bingali wale ninnu na olu bɛ se ka bɔ o kɔnɔna la cogo min na an y'a ye k'a fɔ fana ni musow ye kunnafoni di u bɛ se ka kalan fana kɛ musow kunna u tɛ minnu dɔn u k'olu dɔn ni u ɲɛ bɛ gɛlɛya in natɔ la u bɛ se k'u yɛrɛ tanga a ma cogo jumɛn donc an y'o faamuyali kɛ bi lasigi in na pour que ka caman bɔ ni gɛlɛyaw bɛ na o bɛ kunbɛn cogo jumɛn pour que a kana kɛ kɔlɔlɔba ye musow kan. Alors an bɛ kɛnɛ mun kan bi civic ka kɛnɛ de don ale ye organisation internationale ye mun ka baara bɛnnen bɛ population lakanani ma diɲɛ jamana caman kɔnɔ u ka bureau min bɛ Mali la a bɛ wagati caman bɔ a ye baara dɔw boloda an b'a fɔ concept min ma n'o ye protection des civils ye ka adamadenw lakana u sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida minnu ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ lakanako t'a kan parce que ni ko gɛlɛya lakanako t'a kan o b'a yira k'a fɔ ko opération militaire bɛ sen na donc ni opération militaire bɛ sen na ani an b'a fɔ minnu ma banbaganciw ni jatigɛ wale mɔgɔw n'olu bɛ côté minnu na i b'a ye a kɔlɔlɔ bɛ se population fɔlɔ de ma donc pour que hali bi kɔlɔlɔ ninnu u bɛ se ka bali cogo di ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ minnu b'a to hali ni kɔlɔlɔ
kan ka u sɔrɔ a bɛ se ka dɔgɔya a bɛ se ka a fanga bɛ se ka dɔgɔya donc bi u ye kɛnɛ in sigi n'an ko table ronde o kɔni kun ye kɛnɛ de ye ka participants wele participants i b'a fɔ n'a y'a ye cogo min na sifinnakaw ka ɲɛjɔyɔrɔw bɛ yan an balakaw ka ɲɛjɔyɔrɔw bɛ yan n'o ye association féminine ye partenaires internationaux n'o fana tun bɛ yan k'o fara an yɛrɛ ka jamana institution baw kan minnu ka baara bɛnnen bɛ an b'a fɔ min ma ko alerte précoce ka lasɔmini kɛ ka kunnafoni cari mun b'a to fɛn minnu n'an k'u ma ko crise ko balalenw ni kɔlɔlɔw b'u kɔfɛ olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na donc sɔgɔmada fɛ baro kun don ka hakili falen falen kɛ mun b'a to hali bi baara minnu bɛ sen na population ka lakanani bɛ se ka don ba la hali bi parce que caman kɛlen don autorités a yɛrɛ b'a ye sensibilisation bɛ kɛ kuma bɛɛ mais o bɛɛ kɔfɛ baara bɛɛ n'a taabolo don bolo bɛɛ n'a dayɔrɔ don baara minnu don a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'i ko k'i ka lakana sabati n'i ko k'i ka jatigɛ wale kɛlɛ jatigɛ wale mɔgɔw dun jɔnw don population o ni an bɛɛ ye kelen n'u ye marifa ta an b'a fɔ ko jatigɛ wale mɔgɔw n'u ye marifa bila i b'a fɔ k'u kɛra population dɔ ye donc baara in ka gɛlɛn an b'a fɔ ko c'est très sensible. Ɲaɲa Sen n'a bɛ Sanugulakaw ka sigila Fala ye ale tun bɛ kumatigi min ye Sibiki ye a bolofara min bɛ Mali kɔnɔ sa ale ni lasigidenw ni baɲumankɛtɔnw yaasa jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min barosigi ye tali kɛ o la wa an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn baara ale kɛcogo ɲuman na min ye Mamani Togola ye k'ale yɛrɛ fɔ ale min kɛra kuma dakuntigi ye kɛnɛ in ale kan polisilakaw Kati Kurakaw fɛ yen Fala ye min ye commissariat min bɛ n'o ɲɛmaaya bɛ Ablaye Keyita bolo a n'a ka danga Musa Sangare kalo in tile 26 olu ye maa dɔ minɛ sa n'o ye maaw ye maa minnu kɔni bɛ n'olu bɛ taji ta ka taa feere waleya in kɛra sa wulikajɔ ni se polisilakaw olu ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ u y'a jira sa k'a fɔ k'u ye maa 4 u y'o de minɛ sigana kan k'a jira k'a sa k'u bɛ taji feere o kɔfɛ sa polisilakaw yɛrɛ y'a lajɛ kibaruya minnu dir'u ma u y'olu sɛgɛsɛgɛ ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ Bamako ale ni Kolokani ni ɲɔgɔn cɛ ninnu kɔni tun bɛ taji ta sa ka taa feere ye Wolomasiri tabaw ye sigana maa fɔlɔ min minɛ sa ale minɛna nɛgɛ kanɲɛ 20 waati Kati kɔkɔ ale tun bɛ o masuruna la n'o ye kin ye nɛgɛ kanɲɛ 20 waati Fala ye o la sa ale ka mobili de sɛgɛsɛgɛlen nana ye sa mun taara y'a ka mobili kɔnɔ 20 litres bidon 41 o ye taji o b'a kɔnɔ barigon kelen litiri 200 b'o kɔnɔ n'o ye taji ye min ye litiri 1020 o fana yera kun taji o bɛɛ lajɛlen yera maa kelen kun siganama yi ale fana minɛlen a ye anw dɔgɔ fɔ Fala ye a y'an kɛ je ye n y'a sɔrɔ Sise la a ye jele fili an ma AK n'o ye san 24 ye o b'a la MD si bɛ san 43 la o b'a la DK 33 KD ale bɛ san 31 na ni maa 4 bɛɛ lajɛlen bɛ finitigilakaw ka lasagoli hukumu kɔnɔna kɔfɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa olu ka sɛgɛsɛgɛliw bannen u y'u ta wodi tribunalakaw ma Wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnnena polisilaka minnu bɛ Katikaw fɛ yen k'u bɛ Wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen fo basigi ni ɲɔgɔn di bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na polisiw ko k'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn baara in kɛra min ye contrôleur général de police su ko ale ka yamaruya ye ministre Dawudu ale min laɲini fɛ o la sa Kɔnpol n'o ye Katikura Kɔnpoli ye k'a b'a ɲini Katikurakaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili sigi nin waati in na fɛn o fɛn n'u y'a ye ni sigana ko don u k'a kibaruya lase olu ma sɛbɛn fasila maa min fɛ o ye Kɔnpoli Berete ye ka bɔ polisi direction ba ale kɔnɔna na Fala ye bibi in na baloko a kuma cayalen don Mali sɛnɛko gɛlɛyara cogo o cogo Mali sera ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ kɛra degun kɔnɔna na malo tigɛra degun kɔnɔna na nka ɲɔnɔnkaw fɛ yen bi Fala ye an tɛ u yɛrɛ lamɛn Bakara Jara ɲɔnɔ ko malo tigɛ sa. Assalamu alaikum Kasum Tarawele an bara ne tɔgɔ ye Baraka Jara ne bɔ ɲɔnɔ kilomètre 17 bon tiɲɛna gɛlɛya dɔ kɔni man ka ɲɔnɔ jamana kan sisan a y'an kamana gan yɛrɛ de n'o ye malo ko ye vraiment malo b'an bolo yan ala ti fɔ ala ko jollo ala ti fɔ malo la ko jollo an ka waati dun ye nin marisi juru bangi juru ba mɔgɔ minnu na ani jisɔngɔ juru a bɛɛ de bɛ sara a bɛɛ dɛlɛ ni marisi de 31 marisi n'a fɔra ko sɛnɛfɛn minnu b'an bolo fana
Prix ka be yɛrɛ o tɛ kojugu ye mais a ti fɔ ko joli yɛrɛ don an bɛ hukumu kɔnɔ sisan fana an bala ka angɛrɛ san angɛrɛ jɛman na finma 5000 1400 an mago bɛ jɔ fɛn minnu na an b'olu sɔrɔ gɛlɛya la mais ni an ka sɛnɛfɛnw sera pour an ka se k'olu fana feere ka o gɛlɛyaw furakɛ an b'olu de feere fila su la bon ale fila su yɛrɛ jugu an t'an ɲɛna koyi ne yɛrɛ min bila ka kuma i fɛ bi depuis an ni sunkalo tɔ ye tile 10 ye ne ye n ka malo wɔrɔ n ko n b'a feere ka n ka angɛrɛ san ka kɛ n ka contre saison na hali bi ma an b'a fɔ malo na ko joli don malo turulen dɔɔni de b'a jɛ kalo 2 la e ma angɛrɛ k'o la e bɛ mun sɔrɔ o la tiɲɛna a y'a lajɛ a ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sɛnɛkɛlaw ka ko ta ba la sinon kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛnabɔ gɛlɛya b'anw kan dɛ gɛlɛya b'anw kan yɛrɛ a dɔn tɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye sira di jagokɛlaw ma k'u ka taa balo ta ko kan k'u ka balo ɲini ka don n'a ye jamana kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ b'a ka jamana ka yan'a ka taa balo ta ko kan a b'a ka jamana kɔnɔ ta lajɛ n'a sɔrɔ a b'a bɔ a b'a san n'a ta a b'a taa ta ko kan mais malo b'an bolo yan n'aw taara malo ta ko kan a dun juru tɛ se ka to sarabali tiɲɛna kasum ɲɛnɛmɔgɔw an degun ma bi dɛ ani degun mɛ kuma da de t'an bolo kuma da foyi t'an bolo ci ɲɔnɔ jamana bɛ lahalaya min na a dogon tɛ mɔgɔ si la gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan mɛ kɛrɛnkɛrɛnnema ka san ko minnu b'an fɛ yan nɔ ɲɔnɔ jamana in kan bɛɛ bɛ siran i y'a faamuya a kɔni an b'a ɲini a fɛ a ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'an ka gɛlɛya u k'a lajɛ yɛrɛ de a lajɛ mɔgɔ baden de b'an fɛ jisɔngɔ tɛ sara bange juru bɛ yen nɔ angɛrɛ juru kɔrɔ bɛ olu sara tɛ jisɔngɔ nani filɛ sini ɲinɛ contre saison minnu b'an bolo fana angɛrɛ sɔrɔlen tɛ ka k'olu la sɔmi sɔnni an ka sɔmi préparation daminɛ gɛlɛya contre gɛlɛya an kɔni kamana ganna tiɲɛna a y'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye n'u tɛ an ta ya gɛlɛyara vraiment o de tun bɛ ne bolo ka fɔ i ye awɔ an jaba ni fɛnw min dara n'an bɛ fɛn sɔrɔ la sisan jaba yɛrɛ seri jaba bɛna jaba 30 25 25 Kasimu ni nana bɛ ɲɔnɔ jamana ka kabakuru ɲɔnɔ jeune bɛɛ taara taama la an mɔgɔ kelen-kelen minnu bɛ n'an b'a la ka baara kɛ diɲɛ degun dan don wallahi diɲɛ degun dan don an ɲɔnɔ dugu la ne bɛ ɲɔnɔ dugu min na yan nɔ i nana bi nɔ kabako don mɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲɔnɔ jamana ka bilen sɛnɛkɛyɔrɔ baara jɛ denmisɛnninw baliku tɛ se ka baara kɛ bi an ka denmisɛnnin bɛɛ bɛ namanda la bɛɛ bɛ namanda la hali n'i yɛrɛ fa i den bɛ taa e b'a ye e den bɛ baara kɛ jaba da wusu a ka malo da kalo 6 kalo 7 hali 21 a t'a sɔrɔ a tɛgɛ la mais a ɲɔgɔnnaw bɛ taa jamana kɔnɔ damanda la kalo 1 kalo 2 u bɛ na moto 100 kɔ ka na kabako kɛ tiɲɛna a y'a lajɛ n'o tɛ an ka yan a sigi kɔni sɔnni a bɛ ɲini ka kɛ dɔɔni kuma ye dɛ a sigi gɛlɛya ko kuma kɔni t'a la bilen gɛlɛya ko kuma kɔni t'a la Kasimu Tarawele o de tun bɛ n bolo bi sɔgɔmada in na ka f'i ye a y'a timinadiya an ye n'Ala ni kira sɔnna ma n bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ in na n dugawu dɔn Ala k'an bɛɛ sababa ma. Ayiwa an bɛ to ɲɔnɔ mara kelen kɔnɔna na Eli Jara n'i b'a wele ɲɔnɔ mara la f'i ka fɔ ko Kawode ale fana da bɛ o degun kelen na Fala ye an ka fana ka laseli lamɛn. Ne ye Eli Jara ye nka caman bɛ n dɔn ni Kawudi de ye dilen don malo feere ani angɛrɛ feere n ka baara sibasima fɔlɔ kɔni y'o de ye. Malo feere ni angɛrɛ feere i bɛ malo de san k'a feere de wa ou bien i bɛ taa angɛrɛ de san ka n'a feere de wa ou bien cogo jumɛn? Bon n bɛ angɛrɛ san k'a feere n bɛ taa angɛrɛ san n bɛ na ni angɛrɛ ye n bɛ bɔ ni angɛrɛ yɛrɛ ye kɔfɛ fana ka na n bɛna a feere nka malo sababuya caman kɔni ye angɛrɛ de ye parce que cikɛla minnu bɛna angɛrɛ san bolo caman bɛ yen nɔ i bɛ se ka n bɛ angɛrɛ d'u ma n'u ka malo tigɛra waati min u bɛ n sara ni malo ye ni malo caman ye n bolo yan a bɛ se ka kɛ n ka angɛrɛ malo de ye quoi. Donc malo minnu caman b'i bolo i b'a sɔrɔ angɛrɛ minnu bɛ di sɛnɛkɛlaw ma a bɛ bɛn fɛn dɔ de la wa bɛn cogo jumɛn de don? Awɔ an bɛ bɛn fɛn dɔ parce que sɛnɛ waati minnu ni samiyɛ daminɛna i bɛna sɔrɔ wari tɛ mɔgɔ caman bolo ka angɛrɛ san ka k'i ka foro la nka i kɛlen ka sanni kɛ ka ca Ala fɛ ni sera ne ma ni n baarakɛɲɔgɔn caman sera ne ma ka ca Ala fɛ i ka foro angɛrɛ i bɛ se k'a sɔrɔ donc ni malo tigɛra i bɛna sara an bɛ bɛn angɛrɛ la wari la malo fana n'a bɛna sara ni malo fana ye an bɛ bɛn o fana wari de la quoi. Donc wari yɛrɛ b'a la a bɛ se ka taa juru la wari la?
non a tɛ taa juru la parce que n'i y'a ta wari engrais sɔngɔ de bɛ f'i ye ni engrais ye prix mun ye o prix bɛ f'i ye n'i i bɛna i ka malo fana sara ɲɛ prix mun na i fana b'o prix fɔ ɲɛ i b'a sara n'o de. D'accord n'i y'a faamu sisan engrais juru bɛ don i la mais n'i b'a sara i b'a sara ni malo ye. Malo ye awɔ. Donc a bɛ bɛn o prix la. D'accord an bɛ fɛ k'a dɔn sisan malo in e b'a transfert ka taa fan wɛrɛ de fɛ wa ou bien cogo jumɛn. non ne ka malo in caman bɛ feere Mali yɛrɛ kɔnɔ yan. ko ma client bɛɛ bɛ bolo Bamakɔ caman b'a san bolo Bamakɔ ni maa min fana ye marché sɔrɔ i b'a sɔrɔ i bɛ se ka na fana fɛ ka na malo san bolo. Donc ni malo ko marché bɛ maa min bolo a bɛ se ka se aw ma yan fana partenariat bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ walima maa min fana mana an ka nin video in o ko k'a mago bɛ malo qualité ɲuman na donc n'o sera aw ma yan baarakɛɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. n'Ala sɔnna a ma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i ko i mago bɛ malo hakɛ la i nana malo ɲuman an b'a sɔrɔ k'a d'i ma. D'accord ɲininkali ɲɛna an b'i fo kuma kuncɛ kuma na i bɛ se ka. Ni fɛn min fɔ nin ko sɛnɛ an ka ɲɛsin a ma filanan ye gouvernement tɔgɔ mun don a la sɛnɛ tɛ se ka kɛ gouvernement kɔ gouvernement ka dɛmɛ de b'a to sɛnɛ bɛ yugubaya gouvernement bɛ subvention mun kɛ sɛnɛkɛlaw n'u k'u dɛmɛ ka se k'u ka engrais siw ma nɔgɔya la donc hali bi ni gouvernement bɛ k'o kɛ sɛnɛkɛlaw hali bi a bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ kosɛbɛ. O kɔni ye n ka welewele kan da ye kosɛbɛ ka se o ma parce que adamaden n'i ye mɔgɔ dege fɛn o fɛn na i nana k'i bɛna tigɛ a la a bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye an bolo an tɛ fɛn mun si dɔn o fɛn fɛn ye engrais ko kɔni sira ye sɛnɛkɛla min n'a ka engrais sɔrɔ a sɔrɔ kuma na foyi tɛ sɔrɔ bali ka kɛ sɔrɔ bɛ kɛ o filanan ni gouvernement fana y'a sera ka u dɛmɛ fana u ka malo fana san u bolo sɛnɛkɛlaw min sɛnɛ kɛ a tɛ feere yɔrɔ wɛrɛ la jamana kɔnɔ yan. Donc ni jamana ma ɲɛ a bɛ sanni kɛ donc u ka sanni kɛ u ka sɛnɛkɛlaw fɛ o de b'a to u ka sɛnɛkɛlaw bɛ bonya an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ yɔrɔ min na bi sɛnɛkɛla kamana guwanen don a kɛlen ka sɛnɛ mun kɛ salanko o malo bɛ sɛnɛkɛlaw bolo hali bi a ma se ka san fɔlɔ o bɛ ka juru minnu ta banki la ka engrais san ani u bɛ ka juru minnu ta u ni u ka fournisseurs cɛ i b'a sɔrɔ hali bi gɛlɛya dɔɔnin bɛ a la k'a sababuya kɛ sannikɛbaliya ye awɔ o kɔni gɛlɛyaw b'an kan. Parce que n tɛ se ka bɔ kuma na fiyewu ni m'o yɔrɔ fana fɔ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi fo k'an ka feere kɛ ɲɔgɔn ma yan donc sɛnɛkɛla ka se ka sɛnɛ kɛ ka sɔrɔ kɛ a taayɔrɔ ka ye ni sɔrɔ kɛra ni taayɔrɔ t'a la a bɛ labɛn ka na ni gɛlɛya wɛrɛw ye awɔ o de gɛlɛya b'an kan bi alihamudulila. Bon samiyɛ kɔni samiyɛ nata in kɔni engrais kɔni o labɛnnen don ka ban alihamudulila an bɛ barika da Ala ye o minɛnw kɔni samiyɛ nata in engrais o b'an bolo yan o kɔni caman sera bi an bɛ taa sɛnɛ daminɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ a dɔ man sera yan. Entreprise ye entreprise familiale ye donc depuis ne kɔni ma depuis n tɛ kodɔn baara in kɔni daminɛna fo ka n'a kɛ n donna a kɔnɔ mais n bɛ se ka kuma ni mun kɔni ye ka daminɛ année 2000 donc entreprise kɔni fanga sɔrɔ la kosɛbɛ fo ka na se bi ma. Donc e yɛrɛ bɛ mun kalama ka daminɛ 2000 ka na sisan la donc a ka nin entrepreneur ye baara ye fanga sɔrɔ kɔnɔna na. D'accord an to ye ka Eli Jara fo ɲɔnɔ mara la ɲɔnɔnka n'a cɛ n'a muso n'a denmisɛn k'a bɛɛ lajɛlen fo min ye Kawode Eli k'an b'a yɛrɛ fo a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an bɛ to Segu mara kɔnɔ ka taa Segu dugu kɔnɔ kɔrɛ n'o ye Seko ni dɔnko sigiyɔrɔba ye Segukaw fɛ n'ale bɛ festival Sud Niger sigi sen kan san o san a kɛra san fila o san fila ye sa fala ye ko festival Niger nata o bɛna daminɛ janvier kalo san wɛrɛ janvier kalo tile 26 ka taa bila tile 31 na a bɛ kɛ Segu ntɛnɛn na yan'o cɛ ɲinan san baara bɛ cogo di kɔrɛ maaw bolo sɔrɔ u y'o daminɛ ni ɲɔgɔlɔnbɔ ye ɲɔgɔlɔnbɔ min n'o kɛra acte 7 maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la welewelekan don ka ɲɛsin jamanadenw ma yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an jɔyɔrɔ ta cogo min na maliden ɲumanya ko ta nasira fɛ an ka tabiyaw ka taa daminɛ Sunjata tile la fo sisan n y'a f'i ɲɛna cogo min na Nfamara Berete ale bɛ Segukaw fɛ yen a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Malidenw les héritiers de Sunjata o ɲɔgɔlɔn de kɛra ka Segu ni dɔnko soba centre culturel kɔrɛ ka san 2026 baara nun donu rentrée culturelle ɲɛbila kɛ ɲɔgɔlɔn mun ye an ka Segu ni dɔnko tigilama ɲɔgɔlɔnbola kɔrɔbaw ni sifinakaw fara ɲɔgɔn kan ni ka kuma Mali danbe Mali cɛfariya maliyɛn ka sigi ka fɔ
ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani musow jɔyɔrɔ an ka sigidaw kɔnɔ ka misali ta an bɛnba Sunjata Keyita n'an ka tariku kɔrɔba in kan. A bɔra ka ɲɔgɔlɔn bɔ groupe min ye sisan acte 7 ka ɲɔgɔlɔn bɔ groupe de don nka an nana baara min cadre kɔnɔ ka n'o baara yira o ye club acte 7 mɔgɔw ka baara sigilen sen kan baara in an kumana min kan an b'a fɔ n ko maliden ɲumanw an ye kunun ta ka na n'a ye bi la k'a fila da ɲɔgɔn kɔnɔ k'a lajɛ yali kunun an ka maakɔrɔw tun bɛ cogo min yali anw bɛ ten bi wa mun de bɛ ka na ni degun ni bɛnbaliyaw ye an ni ɲɔgɔn cɛ donc an kumana olu de kan bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ welewelekanw de bila ka taa maaninfinw ma an ka se ka kɛ fasoden ɲuman ye an ka faso kanu ka faso kanu walew kɛ min bɛ se ka faso in bɔ nɔgɔ la. Nin dɔfɔ kan ka kɛ kalanbulon ye maliden bɛɛ lajɛlen bolo yaasa an b'an sinsin dɔfɔw kan ka siniɲɛsigi baara o de la centre culturel kɔrɛ ye bolo ɲɛsin ɲɔgɔlɔn in ma k'a bɔ k'a yɛrɛ maaw la. San o san centre culturel kɔrɛ ani groupe GCAC membre tɔw n'o ye institut kɔrɛ des arts et métiers la fondation festival sur le Niger o bɛ jɛkulu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma groupe kɔrɛ art et culture an bɛ nin ɲɛnajɛ ninnu nin baarada in boloda n'o ye an ka san baaraw mun donni n'a bɛ fɔ o ma rentrée culturelle donc o kɔnɔna la an bɔra ka théâtre ɲɛnama dɔ ye sisan n'o présentera par acte 7 sur le thème les héritiers de Sunjata donc an y'a ye k'a fɔ thème mun don a y'a to an y'an danbe dɔn an y'an ka tabiya dɔn an y'an ka kokɔrɔw dɔn Mali yɛrɛ ye mun ye an y'a dɔn malidenya yɛrɛ ye mun ye an y'a dɔn. O sewale ne bɔra kɛnɛ in kan bawo jama la nisɔndiyara kosɛbɛ ni an bɛnbaw ka dɔfɔw ye o mun ye kalasɛbɛyɔrɔ ye an bolo mun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka bi maaya ni sini na. On nana journée culturelle lancement là donc après c'est une bɛnna ni prestation min ye o ye tutu théâtre u ka message bolila jumɛn kan maliyɛn dɔw ka bɛn maliyɛn dɔw ka kɛ kelen u ka ɲɔgɔn minɛ nafa tɛ kɛlɛ la an bɛɛ de kan ka jɛ bɛɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa Mali ko la Mali jɔyɔrɔ ko la. Vraiment c'est très heureuse. Jatrin kɔnɔna la an ye conseil ba de sɔrɔ conseil fɔlɔ yɛrɛ a yirana muso ka valeur an muso ka valeur o yirana na jatrin kɔnɔna la o ye kelen filanan Mali yɛrɛ kan Mali wuraba minnu bɛ yan nɔ olu ka baara minnu kɛra an denmisɛnninw t'a dɔn bon an ye dɔɔni dɔn surtout Sunjata Keyita. ɲɔgɔlɔn in bɛ kalankanba mun di malidenw ma o de ye an bɛnbakɛw y'u ta kɛ a tora anw minnu bɛ bi jɛnatigɛ kɔnɔ anw k'an cɛsiri ka bɛn keleya ani ɲɛtaa sira bɔ an ka jamana ye. Seko ani dɔnko ale hukumu fana kɔnɔna fala ye an ka sɔrɔfo kɔnɔ n'o ye Salifu Keyita ye ale tun kan ka taa ɲɛnajɛla Afrique du Sud kaw fɛ yen nka min ye ko balalen ko sudalen sa Salifu ka kɛnɛya tun tɛ ten kosɛbɛ. ɲɛnajɛ in u y'o a bɔ a ma a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira fɛ u y'a yira sa ko Afrique du Sud concert kɔni bɔra a ma sabula Salifu ale fari kun man di a la kosɛbɛ a yɛrɛ kumana a ka bɔlɔlɔ sira kan a y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen ka yaasa ka se ka taa Afrique du Sud n'an lafiyara ka taa concert in kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ a la cogo min a ko nin waati in kɔnɔna ale yɛrɛ lafiyara kosɛbɛ a y'a dɔn k'a fɔ sɛgɛn min tun b'a farikolo la o nɔgɔyara kosɛbɛ a bɛ a ɲini sa Afrique du Sud kaw fɛ u k'a faamu ni Ala sɔnna a ma don nataw la min ye an ka Salifu Keyita ye a na segin ka taa sa ka taa ɲɛnajɛ in an bɛ dugawu kɛ min ye farikolo ye Ala k'a kɛnɛya Ala k'a kɛ farijagabɔ ye Ala ka min ye Salifu segin a yɛrɛ ma fala ye n'an tora o hukumu kelen kɔnɔ na an bɛ taa sa Tumutukaw fɛ san 2025 biennale ale kɛra ye an bɛ ka turupu yira maaw la minnu tun bɛ kɛnɛ kan bi an bɛ taa Menakakaw ye min sɔrɔ ka kɛ Baba Alikayidu tɔgɔla ndolanci kɛnɛ kɔnɔna na u ka su don an ka taa o lajɛ ja ninnu bɛɛ lajɛlen k'a sigi ɲɔgɔn kan k'a taa Tumutukaw fɛ o kɛra e yɛrɛ fɛ an ka jɛ k'o filɛ.
يا هاشمي يا هنا زني زرمي
Mali filmane
falai menaka kaw uyo gwanga nyina ngoy am fa wana menaka ma watimi moti menaka kuma saka ni nyana kede jiri mo ga kuma na ko bei joyi jora la tumutuka o fe chero ha bei fasafli amba fo sango na la sona ma sibiri were minye beda no e buguniye amana no oyira mawla na la sibiri were irana ka dugo donga sa biere buguni bienali manyogolon bela jilenga nga takata di buguni nga ma bi falai baro ni wati na mabe ko kunda ka ndula tikterenga ni baranga nga kemina ministry resera kena kanga ba ani anno fe mo bela jileni kuna fondilaw ke ba jalo alebo ko kena ka ni min soro lola vamara alebe segu soni sisa on yere be sibi sirata ka dugo donga befe befe ya sat le here ala ko dama ala ka haklin banda bela jilema sini kena la bangal ala ko dama akambe wati were bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma
Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka